kadaka adama de ba yini ko ka ke cogo do la ala ka kete o ala rabina cogo min sugandi sa ma alayka illa taslim ikira kulo o kunyi o kiri ka soma o dawro so inshallah wallahi fulma yahudiya ba ala kira sallallahu alaihi wasallam don ba fam baka jetimnena fu ala kira boro ولو كنت عربو ولا دور لك الأميون كو كونفيون ما من تكو كلامه نوبك ما هو نوبي ينقل كعربو ولا كونشون به كافو أنت قدام يهودي أو كرفة عربو ولا كونشون بوما لا أشوما كو دوما جاء عربو نرى يلما كي يهودي أو كرموه كوكو كونجي على كلا ودما دايرو سرو يهوديا فامبا فرلا جانغو اكونتي باو wani ndokera ote adama do yira ka alamu yire adokera kabini folo o ka koro kateme nintlika kusobe ojmei mamina ala ya umfa adama dla adlalin gura ka shinga buya baw kai melekeu be ala batulay amena ama min yonge melekeu o ko fana ye dayɔrɔ sɔrɔ mɛlɛkɛ bɛɛ fari la fo mɛlɛkɛ kelen n'o ye ibilisu ye a nana ka o don a bɛ jate kulu min fɛ o ye mɛlɛkɛw ka kulu de ye e bɛna kuma wɛrɛ minnu fɔ o ye ka segin ka taa ko woloma ka taa lasili la n'o tɛ n'i bɛ jamana min na o ka nationalité b'i bolo tant que ko ma kɛ i ye jamanaden ye ni ko ma kɛ banga malaya do be Amerique yin papier bu bolo nu nana ni ko make halu de malaya munun bu bolo ya Amerique u to jira Amerique ambassade la ko awa Amerique do biya o ni ko make o mena o ko ni ko make comme parce que mo bana siga da asuli la ni ya ibna iblisa boto e meleke ala dron o ko min garabi nete o sujudu fo kuma mina abe meleke o de fe na tu fe a segundi ye sujudu la o nga kuma mina ni ko kera sa na kuna ko era segera kata al-laslihin kana min al-jinn o sa kuma na ni mina na kudeta la wal jamana na nugo ko d'origine karsa anu ko yanga do ko d'origine min jamana indana jamana to ko ni d'origine me yoro o ye ko doke ntende ga le ni be kunma wonna ki dolo ga wuli d'origine ko to la go ibe woro na ye mo way o iblis abbe melaka ukela mamina adama dlalin qura alasmaka usugandi kanimbuya banun koy adama dlalin qura wa allama adama al-asma'a kullaha adama la dunya togo bela melaka to togo mun ka melaka bla fana ka sujudu kai ka melaka bla ka sujudu kai bato sujudu do foli sujudu do afara ko ala de ku ka sujudu kai ni ala ko minga ke mushriku ya ko kuma tinino la bilu o yere sengadi ni flanga fo e de abu yere la ka ke ga ala ko ku ga femin ke o ya ala bato de o da to munu ni alkaba dafe bato de do alkaba ka fo itola ala de ki kana munu yan ko o ye ale bara do ye ale blamina abi sarala donc ala ye do ya maru ni femi ki ko ke o ke tugo nye folto la ble we ala ka ya maru de diga ala bato foni era discours de ya yele masaka ke fore foni mami era mi i discours na saka fo alkaba de ne ka ala ne ba alkaba de munu alkaba de bingata alkaba o kore نمام بالكابا منو على كيامر لا بتولي كما إشكالو فويتولا إما يبولو كبارا لا على ينفوا كو بولي كوي أتشيرا يميدا ودي ما أنزل الله بها من سلطان وما بلالو ودا تعالى ما دي كي تشوكو دون بتوكولا ما بلامينا كي تشوكو كنا جو كوي نادي
katoga yira bla bla qawlati komi aslu foita la sharia la sharia ma fo abada kuni ala batoyi era kisigi doron ko masiri kulo konoti ko ya ala batoyi ode abfomima ko bid'a yere iskalu temina sulul temina oyode bato jatigilanda bato laslinda bato bovenyonda bato qur'an ayanda bato hadisanda ni nyanga segu jamana tafsiri ya famu ego ko sego de dine chine aga kimanda ni mako ya ba kun ko min manuna nunu ni segu kuma odi ala ka kimanda awa bana ko alkaba kandadu moy hudan lil alamin kandadu jimai bana alkaba ka sufolo ya alayhi sabati ga yahudi ko kuma kokari awa o kuma de singa an wala bi sugandi dike tugula tugum ya ja an wala alkaba sugandi di emplacement ile ko fani mana ta alkaba nyona jo yoro ta alkaba era manafsa manje do kri yere yoro o tse ke fsa manje o te ko o te kibe ma ba contrôler o de kele en faire o de kele en faire ni mo be bark alkaba barka yinge ala ko barka ba mubarakan awa mo yu blo la saw yu mo la saw o ko ala ko barka ba ama ibn min glata di mo ma ya o dalu boramin anzalallahu biha min sultan dalu te talaw kele ben dama di no fe na fo ron wa anna fon fenge wa fo tama na fora ko femu be ke shera kono ko mo ko nywana law yere eno do bet jamana bet na gal ka ba joga jamana ka alkaba plan jamana me be desa ga nywana jo jamana si desa ga nywana jo nga anywana de siga fadlu soro alete horoma soro atefsa mandia soro nyeto baraka kula parce que barka in sharia alkaba barka sharia bora ala de ya morke kuka joni roina wadi alkaba na lamini haramu kono ko way ala ka kedew ala de ake wula horoma roina alkaba na lamini hake dobbi o espace konna akmo fewndi fele ma tikela akono ma ti bwa kono ma ti foi kojugu foi ti ko kono o ala re kay oro kolo shili ala yi kojugu ke ni joli bon cheni ni na nasra be haram ya kono ala ya haramu di ko o ala o de dali kwatike nani mami fana ala ka o ya maruka kangorobo ka kedu o korote ko qur'ana e kalon fode o kore ko tiye ko jugo bake ala bina nomne mina al qiyamah kenak ta tarikula mo ko yal kala horoma tiye ka koro ka chawum chama kera ko kera al kabala ka koro tsike ke biere abai suera min jora ala kilibandiyali kama mi ajo o bin majamu de ko imamul muwahhidin do ba majamu ko abu tawhid qur'ana re ko pa kilingeram mandui madola akili ibrahim kilingeram mandui du kulo koka akili namade be ala kilibandiya o kofa akadema ka faruka ana ka dimaya dama jiyan ma to be kafiriya mbe be ke ala sus o kofe ani mo dama doni munun tukura do fe ibrahim min ala ya tan ko ibrahim alladhi waffa ko ibrahim min ala ka ya marukan ke ku dafa wa idh bitala ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun قال إني جاعلك للناس إماما إبراهيم قال مميا وتما قال نمنا شو يقول وعلى يدي سبحان وكسر جليو ما بيننا مغدو نانو كبولي مراروي
bolu dɔw b'a kɔnɔ dɔw b'a lamini na fɛn tɛ se ka cɛjuguya ka tɛmɛ o kan i ye ko ko kɛ alikaba la bi i tɛ foyi kɛ fɛn tɛ kɛ min ka jugu o ye nka o tɛ alikaba ka bonya bonya o tigiw de ye kojuguba kɛ f'an ka nin yɔrɔ de faamu i ye alikaba mafiɲɛ cogo o cogo ninnu y'u ta k'a ja la dɛ ninnu y'a k'a yɛrɛ de la ka alikaba yɛrɛ de kɛ boli bilayɔrɔ ye so min jɔra ala tilebandiyali kama ka o so kɛ ala sina bilayɔrɔ ye dɔw b'a kɔnɔ dɔw kɛmɛ bɛ k'a lamini boli 300 ni kɔ n'an kafiriw tun ye alikaba de yɛlɛma ka kɛ boli magasin ye nka o tɛ foyi bɔ alikaba ka bonya na olu de se kungo ma a minnu tuubira ala faral'olu kan minnu ma tuubi ala y'a bɛɛ halaki ka tila k'a ka so saniya k'a minɛ k'a kalifa mɔgɔ hɛrɛma wɛrɛw ma wa ala ka fɛnba ninnu bɛ ten de dɛ a bɛ to k'u kalifa de n'a kalifa kulu min ma n'a ma ɲɛ aw bolo n'aw ma se k'a ladon ka ɲɛ a b'a bɔsi aw la k'a kalifa kulu wɛrɛ ma ni kuma dɔ nana ko kulu ma sɔrɔ a bɛ kalifa minnu ma a yɛrɛ b'a kɔlɔsi o kuma na alam tara kayfa de y'o masala ɲɛfɔ an ye abrahatu bɛna alikaba kama don min na o fana ye mɔgɔ dɔ ye min wulila k'ale bɛ taa ci o ta tun ye cili yɛrɛ ye o ta tɛ k'a mafiɲɛ yɔrɔ jan fɛ ye dɛ o wulila de ko a alikaba ko k'a bɛ dabila de k'ale bɛ taa ci abrahatu n'a ka kɛlɛcɛw wulila k'u kun da alikaba kan a ka kɛlɛsow sama sow de bila n b'u ɲɛma ka kalan kɛlɛ la k'u kolon k'u kɛ kɛlɛsow ye ka yɛl'u kan olu de tun bɛ a kɛlɛso ɲɛma a kɛlɛbolo fin a yanga a tɛmɛna arabudugu o arabudugu la kana filɛ u bɛ jahiliya tuma na nka alikaba bonya tun b'u yɔrɔ nka bonya de turula ɲɛjugu kan olu bolo hali u bɛ boli bila a kɔnɔ tuma min na olu bolo boli tɛ kojugu ye dɛ u bolo u bɛ boli minnu ba to a b'u sumi ala bila o de y'a to tiɲɛni bɛɛ lasili ye kodɔnbaliya in de ye jahalu kɔni jahalu de ye tiɲɛni bɛɛ la tiɲɛni de ye jahalu ye n t'a ɲɛ dɔn o y'a to kalanbaliya ma ɲi dɛ ni ko o ko n'a dɔnni tununa olu kodɔnbaliya kama u bɛ kɛ alikaba dɔgɔya u t'a dɔn k'u y'a dɔgɔya o ye olu yɛrɛ ka faamu ye n'u bolo u ka batokɛyɔrɔ don nka alikaba bonya bɛ arabuw yɔrɔ bɛna jahiliya hiji kɛcogo u yɛrɛ hiji yɛlɛmana ka k'u bolo min ye yɔrɔ ni ala ko k'a bɛ tiɲɛ bolo ala k'an kisi k'an danga e yɛrɛ de bɛna to ka fɛn dɔw kɛ fɛn mun yɛrɛ ni ala ko tɛ fankelen o de ye farati yɛrɛ yɛrɛ waati tɛmɛna musow langolo tun bɛ alikaba tawafu nin bɛɛ sɛbɛnnen don an ka diinɛ kitabu kɔnɔ komi kuma de bɛna nin kuma ye maa t'i yɛrɛ bila nin bɛɛ fɔli jahiliya waati la u langolo bɛ alikaba tawafu o ka jugu min bɛ sen n'a ye bi dɛ nka nin bɛɛ tɛmɛna alikaba kan k'a alikaba bonya to a nɔ na o kɛra magan dɛ o tɛ arabi sawuditi yɔrɔ wɛrɛ ye dɛ yala y'a di magan cɛ kilo 100 caman don dɛ nka o kɛra magan ko n tɛ magan fo la bilen ko alikaba munumunu kuma o ye magan fo b'o la bilen wa muso yɛrɛ de langolo tun bɛ alikaba tawafu o tɛmɛna ka alikaba bonya to a nɔ na o boli fana marala kɔnɔ ala tilala ka maa wɛrɛw na ka boliw bɔ yen ka alikaba bonya to a nɔ na ala ye fɛn min bonya maa tɛ se k'o dɔgɔya o ayi ja kɛra tiɲɛ ye o a ma kɛ tiɲɛ ye o montage do montage tɛ o i b'a k'a ja de kɔni na n tɛ alikaba bɛ yen minnu ye dɔn k'a ja kɔrɔ u ka taa dɔn k'a kɔrɔ kɛ walahi n galina ala la min ye muhamadu ci k'a kɛ ciden ye maa o maa y'a kɔrɔbɔ i tɛ bɔ alikaba kɛrɛfɛ o waati se k'i kisi o la maa ti diɲɛ maa si tɛ dugukolo kɔ ka min bɛ se k'i sauver o la
ayi ma ti se o la dɛ a kɔrɔbɔ nka nin bɛɛ ye kuma wɛrɛw ye kuma de ye kodɔnbaliw bɛ sin ka fitinɛ k'a ye komi n'a fɔ ko dɔ kɛra min diɲɛ bɛ wuli n'a ye walima a bɛ ala ko nkalontigiya jira kɛlɛ adamadenw mana hɔrɔma tiɲɛ cogo o cogo إنما بغيكم على أنفسكم هذا ما يكجادنا كدنسكو وغير لكو والله ني على الشدي ني هرمتنا دول لبانشوي ودوري بي على كابونياي أي تدو برانيا كما نقولت لك وين وكو كرا كما من كوفي كما من أتارا سليبو مافيا بيت المقدس كونو ana ka sabara ka yen furuki ka yen ka mafiya o kɔfɛ de ala ye a muluku k'a da tɔn ka halaki a ka san fila wali san joli kɛ koma na a bɛ sigara la masi tɛ ala ka lahɔrɔma fiɲɛ fo n'i tubira dɛ ni ala farali ka n'i tubira n'i ma tubi i laban bɛna kɛ minnu ɲɛna olu b'a dɔn ko ala ko ye tiɲɛ ye والعاقبة للمتقين أنا يدفع قبل لنا على إسراء جون بتالا دعون بكرتو إيه كلاجة مين كوبا هنا أما فأقوى جتومنا نابتة أنت ما مصري كنا سانتا أنت أسرع مصري كنا كوي إيه رأيكوا جوب باوك مدولا كومي دوب مين أبو دوب سنا فو على نتشي ده على نهلك ده nga ala ye ɲɛna filɛ fe labana kana fara mɔgɔw ka misiri kɔnɔ ese min bɛ ala ye o ala ka ko kɛcogo bɛ se ka kɛ cogo di komi anw lafulenninw ta bɛ kɛ cogo min na ni ala ko a b'a ka jɔnw baara ɲɔgɔnya ko ni min ye koni dɔ kɛ dɔrɔn est ce que nin ye koniw de ye ala yɔrɔ koniw de don parce que ni ko koni don a b'a dɔn maa min bɛ ka nin kɛ se foyi t'a ye nkan tɛ ko hɔrɔma tiɲɛ in man bon dɛ nkan bɛ de e y'a ko se yɔrɔ min na e bolo ko a tigi ye ala kɛɲɛ c'est ko tɛ ala bɛ girin min nɔfɛ manto kuturu jɛra k'a fɔ ala tɛ yen ka san caman b'o la ala bɛ kɛ k'u ɲɛnafilɛ firawuna ye ala y'a wele a yɛrɛ la nka o n'a ta bɛ ala bɛ musa ci a ma don min na ala ko musa ka kuma nɔgɔya ko laala ko a na kan da k'a ka taa kuma fɛ k'a ka kuma nɔgɔya parce que faamaya in donna joli la n'a nana taa kuma fɛ n'a ma kuma magaya o kana k'a ka ban sababu ye nka musa y'a nege ka dɛsɛ a y'a sɔrɔ a tiɲɛna a dusukun tiɲɛna ka ban misiden tɛ jɔnɔ dɔ wɛrɛ ye nka bakɔrɔba don n'i y'a ye ala tɛ sin ka girin ka ko tiɲɛ e y'o dɔn wa parce que ni ala ye min tiɲɛ maa tɛ se ka dilan bilen bon n'a dun ye min tiɲɛ halakili sira fɛ a yɛrɛ t'o dilan bilen o ye ala ka sunna ye ni lajarabi don a bɛ se ka dilan nka ni ala ye halaki de na a t'a segin dɛ o ye alahu taala ka sunna ye o de y'a to ala bɛ jɔn ka dalilu se a dan la k'i ɲɛnafilɛ fo bɛɛ k'a dɔn a tiɲɛna karisa kɔni a ɲɛnafilɛla ko bɛɛ kɛra ko bɛɛ kɛra nin kɔni ye maa kunnanko yɛrɛ de ye nin tɛna na tuuri nuhu ye san 1000 san 50 k'a jɛ a n'a ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na nuhu alayhi salam san 1000 san 50 k'a jɛ a bɛ dawa la u tɔɔrɔ bɛɛ dɔ d'a kan ala y'a si janya k'o kɛ mɔjiza ye a ye karnu dɔ bɛ taa dɔ wɛrɛw bɛ na nka cogo kelen don fo ala yɛrɛ nana kibaruya ko minnu tuguri n'o a da ye o ye sa ko maa wɛrɛ tɛna limaniya bi o de kɔfɛ nuhu y'u danga ni ala y'u halaki nka ko fitinin dɔrɔn o kɔrɔ ye ni ko fitinin tiɲɛ don a ka bon anw yɔrɔ an t'a fɛ mafiɲɛ fitinin alikaba la o ye koba de ye anw yɔrɔ mumini koba don mumini yɔrɔ nka jɔn bɛ ala ka hɔrɔma tiɲɛ i bɛ taa min taa yɔrɔ t'i bolo
boda fu ti bolo ayre ko bona la ko mate sabara do ka boli ga sokono nyine no fe bon mo na sokono nyine katolika ta ka dan ka teme adama de talika ka alada ni suno gora ga sokono nyine bisiga bode walma ibaka ka gera be tlaila ka boka ka kenem na adama de vitamini adade olu tare datu go flay ba do finna ka lawa ka do keshi kono ka lawa ka dingesi ka do o do kon bina no gera sai jare rutu asa itna donga islam jamana na blede yo fe ngo nda dabla o te chin mashida au ba ere senyo na amanda dabla o ngalo ba dabla wallahi ni ma dabla ajala ida dabla akoyala forum ngulu ya dabla adla ku ya dabla ba dabla le ku duya ba ko bang ma desira li kulli naba'in mustaqarr rete dore do mari me dona ada bari me dona ko wallahi don mashiti me dona do re da be dem se mai ka kene doni mamla tata ali mamu be ma nyagar la bola wajli ke rola atene bu sigi koy atene bi sigi de itti seraro la ci ga donke koy ati wa ni anni debure ka ta ke ngorota ere chogoroba em chogoroba wa kafiriya kunnun be abe wati kurunna ko abe dabla ka ali masa wal aqibatu lil muttaqin may note may na goy na wo vie giba ko ra fo fera mi ta ala ko adati bamangu akariyar bamangu ni dondo alati me donge demson reba o ke ga to so sa ni chafiri do wa ko sigi kuma sira sa hal ni fonction do avo ko chata retraite la ka bara di demson ma ni fo fendo ibabla min te bawe ala koy Félicien Zeba masori la ka risiki misiri kono ite ibe koro la kata do de farika bunyaka akukono kata wa do de fari daraja ka ala yoro ko mai balu la fugati koro ki to ala batula ko ala ko ale rebe mo ko tigi jin tasmana amin shijera ka to ala batula wana ala koyo akube laban udila wani mi o fam ka isebe do ma ka ba damne ka ba chamaje alhamdulillah ni ma fam oni ya fam do mi itna anzura nyefe na la sonama ba anzura srefe na la sona ma chambe utanaku misri ngabela bana misrula do be sigi dawla fonction kadi kuma mina ubu tan flara wala mina ubu tan flara kuma mina misrila ta ko kuma kun tiga fa do abi o chama be misri committee wala be misri bureau kono be misri ko kono ni min sirana alanye o wati labawna alhamdulillah nani na kibira ngana muddam ne misri fana kono o labawo jugoye ni nana ni baski monu dade koroleka ngani ni baski ni baski tuko koro fire ite misri duwe korore o fire ngani baski amba fo ko moka sabaju ka dada ka sabaju ana alaka kilman di amma bana horoma alaka horoma chini o kuro ba kiya ba de ka ga tiga horoma in fali amisale gme ala e femu sugandi ala e do fo qur'an kono ko ma tiga alaka sunna fali nyina ma sunna ay femu ke chugo mi ku tiga fali itiga dobo ka dobla ono ala
anodo adi daga angan nega ubla sanu nona kum sanu tambulu kan nega ubambulu anga singa daga anga faunte sanu kula ni neo nga sanu obinya oh etsiga chido nga bunya wuli kabuka etsiga nabi mo nga bunya wuli kabuka ale horoma min da alkaba ka emana mafiya chugo ka dira kiba doya ibiyere de doya nga etsiga alkaba ka bunya bwaka emana fili boyla ke islamo ka sutu la goshi ede be kemma ni ka kemma naga shile ki kemma barkandai nga ote sutura valere bo aka fanga ni ngodnu de fam baslamo kunnu bantoro na angana nyine fana Allah ta'ala ka makonko Allah ta'ala ka sunna fil kawn angana nyiro ani wani abbi jabi munundi ani layini mi ye mama be klo ke fami jala ngodu sukashi do ne ta jano wa bayre de no je o je tuwe ne ma ka bi jata ka klo ne kala wali ki jata ko min mandiye ko kenai ata jano ko abe jati yere de no nga adesembo la de ma famdea ore ato imara fonfe internet ka imara kunu ke chugo ibire ala mado nu jora illa bushilika ba alla jeri ka bala ki dai ka foto tale min che chugo era ga tama beka ubota no mun wasa ba amonte ka foto ere akon di don ko ni sanga ha o ebe ni mbeke mbe ba tiyere de nonga ala yidde sala ya rabbi hal bi ala ku desa ana aslama yini ba wala ku desa islama yala islama ka horoma mamunum bi ulayni nilla ku shidi tora ya rabbi ala ku desa minga bonka temeni mbeka anganga juromina matsiga ala ka femba doya nga minga gele anga sabati c'est koy atune ka fiya edebul na ma fiya edebul akala yini masoro de ale ba dawo de min fayna buebul abadiri la ko fuite oni amasuko layni soro amana ko fenge o be feyn buya to jidi euro akala yini masoro de angan jijawdela ame kuma kamun fo islamiyya defa we doy ame wala mun ke islamiyya defa we doy nante islamiyya de meni foye minga bu ala ka de me ko fe katema an yere sabatili ka kada ka ni tar kula je kana cido ni nabi mo ala ko se masjid se baya surare na ka cido nga nanu bai ka fu hali cide do mina na kufa o kore ko se baya suraru ka wa kella se baya surali da yake boitaka se kira islamela kuma ni ka na tigi sera ki ka islamela cin kemi na boye bula sera ko dogo yayi bulu uga kuma sera ka to au ta de kala qur'ani nabli uga kuma sera ka to au yere mago te maganta ko labli uga kuma sera ka to au yere kan dalagese be saudiya ya keta ni ya keta ka to ga ayre ka horma ulabbu shi ku buruja ubo da yino ka fiya idiskuna da yino de da no masoro foi masoro ko wulu be wochi ka ba no wala nga ka ba no bo kalama ka ba no kon bita ukmana ko afo amghuma qul mutu bighayzikum aw kasanaka dimi islamami nin kun nabi toro akal ka babunya to jidi yoro ni sebiye wuli ikata hiji naflake ni sebiye wuli ikata umra naflake ikata ala barka da so in koro kokura ka bunya jidi duskuna mi a doya ota walu obino yew na masaya alkaba ko fle kira ko fle olukani
aban toro de ni ku kerala anta fo ko fuite da an to fo nga aban toro nga on ba don ko ala bina yene gode yi fo fenye ni ko ni na ni mo ma siga fenye ala ko ni be fenge wa ngena ma ko imbe kalfawde yorobe kalfay maki laje bal du ko re ko kana be kalfa jilu de makalaje الدنيا حلوة خضراء وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون على بال لجدي دوم فوفول مليون أبدا مجد أما نكون أن نكون كل الكابا كل دم ناونا ما دم ناونا ده الكابا كل تامن ده يسيرا جي كونو كتاك الكابا توي kabini kabina jɔ cogo fanga man bon kaba wa jiwoyo de la ka taa ni alikaba ko fangele bɛ jiwoyo a filɛ jɔli min na bi hali ji jɔ a kɔrɔ k'a sɔrɔ jɔli nin fana tɛ bi jɔli ye dɛ nin tɛ wurɔni ka jɔli ye dɛ nin fana ye a kalifara mɔgɔ dɔw ma ka kɔrɔ nin y'o dɔw fana ka jɔli ye hali n'o y'a sɔrɔ magankaw ye tarimimatu dɔw k'a la ka a tɔ sinsin ka taa fɛ alikaba fura dama tariku la maa maa y'a bonya ala y'o bonya maa maa y'a dɔgɔya ala y'o dɔgɔya wa kabi kafiriya tilela kafiru yɛrɛ bɛ siran alikaba ko ɲɛ bɛ siran hali alikaba cili siɲɛ dɔ la k'a kurakuraya an y'a mɛtɛlɛ fɔ yan yanni maa ka sɔrɔ min b'a a dabaɲɛ fɔlɔ kɛ a ma ja dɛ bɛɛ ko k'i tɛ se ka kɛ o min an bɛna ci k'a kurakuraya ɔ alikaba so fɔlɔ ya ala y'o fɔ barika b'a la ala y'o fɔ ko kanda don diɲɛma bɛɛ ye k'a kɛ ka yahudiyaw ka kuma kɔkari an bɛ kuma surunya yan kuma in a tɔ ka jan hiji ko kuma de bɛ nin kɔfɛ i ko alikaba dɔrɔn ko hiji kuma hiji silamɛya jɔsen dɔ ye hiji ye silamɛya jɔsen duuru min fɔra a duurunan ye hiji ye ni maa min ye se sɔrɔ ka taa hiji hiji ye si kɔnɔ siɲɛ kelen mana hiji faridayali ala bɛna o de fɔ dɔrɔn ka tugu alikaba la alikaba ko kuma kɔfɛ dɔrɔn a bɛna hiji ko kuma tugu o la o kuma fana kɔnɔ ka dun o kuma na anw min ɲini bɛ anw fɛ ni maa ye alikaba dɔgɔya kana fara a kan k'a dɔgɔya n y'o kuma in fɔ an bɛ segin a kan ni mɔgɔ ye alikaba dɔgɔya kana fara a tigi kan k'a dɔgɔya an yɛrɛ ko ten ko musokɔrɔnin nɛniba k'o ma nɛni dɛ min ye nɛni lase a ma taara yɔrɔ dɔ la i fa tulonkɛ wali i fa filan dɔ bɛ yen wali i fa jugu dɔ bɛ yen a sinna ka cɛman nɛni fɔ i fa ma ten i nana so i bɛna segin o kan o cogo la n ko ko in misali y'o de ye ni min bɛ ko min kɛ ka silamɛya lagosi an bɛ se o kole o kupe dɔrɔn k'o kole ka sɔrɔ k'o kɛ ka diɲɛ bɛɛ minɛ k'e bɛ ka diinɛ dɛmɛ walima k'e dimina ko nin o tɛ kodɔn taamasiyɛn yɛrɛ ye a ti ɲɛ sira si fɛ adamaden t'a ka ni ko o ko n'a y'i tɔɔrɔ k'e t'a fɛ o ka kɛ o kɛra e b'a fɛ o ko de ka dan sira la o i t'a fɛ a ka taa ɲɛfɛ o i t'a fɛ a ka cari o minnu b'a kɛ n'u b'a dabɔ o de kama a ka cari a ka réseau labɔ a k'i ka silamɛw fujunu parce que sɛtanɛ ye fila de ye jinɛ sɛtanɛ bɛ yen adamaden sɛtanɛ bɛ yen a fila bɛɛ ka laɲini de ye muminiw dusu bɛ kasi cogo min na hali ni ni muso kɛlɛla a ka di sɛtanɛ ye ni ni den kɛlɛla ibilisa yɛrɛ kɔni a ka d'a ye ni dagawuli teri fɔra ɲɔgɔn kɔ a bɛɛ bɛ kɛ ka funteni a bɛ funteni ɲɔgɔn fɛ a bɛ kuma o waati n'i ye sɛtanɛ ye i bɛ kɛlɛ bila o n'i y'a ye nisɔndiya min b'a fari la kira ka hadisa ko sallallahu alaihi wasallam e b'a fɔ ko hali n'a halola ko an k'an bolo d'an da la hadisa b'o sɛtanɛ t'a ɲumanama fɛ koyi e yɛrɛ ni lafiyalen sɛtanɛ t'o fɛ kuma bɛɛ ale bɛ ŋuɲaŋuɲa kuma jumɛn n'i kɛra a sago ye
o fana o yara yɛrɛ b'a fɔ ko ala kana an kɛ jugu sago ye o kumana n'i bɛ a dɔn k'i bɛ ko o ko la tuma min na ko min n'a kɛli ka di sɛtanɛ ye i kɛra jugu sago ye dɛ i jugu jumɛn i jugu sɛtanɛ de ko don fana sɛtanɛ n'aw fila in ni ala ye an yamuru an bɛ tanga ɲini ka bɔ a fila bɛɛ ma a fila bɛɛ ka laɲini ye mumini ɲumanw dusu bɛ kasi cogo min na e m'a ye n'a kow kɛra a bɛ munafigiw fari foni cogo min na ni ko dɔ kɛra n'a bɛ silamɛya de jogi munna i b'a ye munafigiw bɛ fari bɛ foni ten f'u bɛ kɔrɔtɔ a lakaleli kɔrɔ nka ni silamɛya ka bonya ko don u b'a kɛ ko mun b'a mɛn n'o tɛ san kɔnɔ silamɛya bɛ bonya ko dama min fana sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o ka ca koyi o ka ca koyi nin chrétien ɲɛmɔgɔba in tuubira ka don silamɛya la nin dɔnkilidalaba in maa si tun t'a dɔn ko ala tɔgɔ bɛ se ka fɔ a ye o tuubira f'a bɛ kɛ a filɛ a bɛ kɛ ka kuranɛ kalan an t'o partage dɛ anw min partage kɔni o ye silamɛ dɔ ni fɛn dɔ ye silamɛ dɔ ni yahudiya dɔ ye débat kɛ a y'a da to silamɛ na wala anw ye nin de fɔ an y'a fɔ kuma dɔw b'an ka kitabu kɔnɔ f'u ka lajɛ ni barika b'e la i tɛ taa débat ɲini a tigi fɛ débat ko o don n'a tigi ye silamɛ dɔ kɛɲɛ silamɛ wɛrɛ de b'i kun bɔ aw yɛrɛ ye diinɛ laselaw ye n'a ye dɔ kɛɲɛ dalilu minnu b'i yɛrɛ bolo e ka dalilu ka ɲi nin de ta ma ɲi nin y'a ta bɔ kitabu min kɔnɔ o ma ɲi komi kitabu ɲumanw b'e bolo e ka dalilu fɔ a bɛ taradi o hali n ko bɛ google kɔnɔ a bɛ taradi k'a s'a tigi ma n'a tigi ye jaabi min fɔ o bɛ taradi ka f'i yɛrɛ ye n'an to ka sigi dɔrɔn ka to ka nisɔndiya dɔrɔn ko ko dɔ kɛra silamɛ silamɛ jamana o ko dɔw baliya o kun ye silamɛya ka kunkɔrɔta ko ye maa si ma kuma a la ni n ko maa si ma kuma kodɔnna b'a faamu silamɛ jamana o ye ko dɔw bali u ka yɔrɔw la a ye kɛra kunkɔrɔta ye silamɛya ma hali kafuru y'a ko tanu nka minnu bɛ nisɔndiya yan ni ko ye u ma kuma nka ni ko dɔ de ye silamɛya sɔrɔ olu bɛ ɲaga karamɔgɔkɛ n'i y'a ye yɛrɛ la hali n'i bɛ misiri de kɔnɔ yan maa o maa hali n'i t'a lakali hali ni sɔrɔ i b'a dogo mɔgɔw la silamɛya ka kungo sɔrɔ bɛ maa o maa nisɔndiya o tɛ silamɛ ɲuman ye walahi silamɛ ɲuman tɛ i bɛ dɔn u fari tɛ foni abada f'u ka kojuguba dɔ mɛn silamɛya kun kan munafiki jogo don dɛ n'o tɛ e bɛ ko o ko la i sɛbɛ la walahi i t'a fɛ tɔɔrɔ ko sɔrɔ mun y'a to balontan gansan i bɛ ka équipe in supporter hali a tɛ jamana kelen na nka n'a ma gagné i tɛ suma n ye misali de t'a kan dɛ n'o tɛ ni balo kɔnɔ hali n'a dabilala diɲɛ kɔnɔ ne bɛ suma inshallah wala misali parce que n'i ye misali ninnu fɔ dɔrɔn tuma dɔw i bɛ se ka i yɛrɛ fara a kan ten hali balo yɛrɛ ma taa ne bɛ suma ni ala sɔnna an t'a si la o nka équipe supporter dama kama fo dɔw b'u yɛrɛ fa ka dɔrɔn équipe t'a dɔn k'u bɛ yen u tɛ wari sɔrɔ a la u tɛ foyi sɔrɔ a la joueur yɛrɛ t'a dɔn k'u bɛ yen nka aw de ko ka di ne ye a ka taa ɲɛ o ka di ne ye ni ko y'a sɔrɔ o bɛ ne tɔɔrɔ o kɛra tulonkɛ sira fɛ nka e ka diinɛ yɛrɛ lagosi dɔ mana o sɔrɔ e fari bɛ foni ŋaɲa ka taa i sigi a tɔgɔ ye di plateau ko in ma se ka to ne hakili la ka t'i sigi plateau kan ka débat k'o fɔ hali jawanibu ijabiya minnu b'o la u b'o bɛɛ lagosi o kɔrɔ ye n'a sɔrɔ ko don a fɔra ko tiɲɛ tɛ k'a ma sabati a b'a fɔ non k'a sabatilen don ko non k'a sabatilen don parce que an yɛrɛ de y'a ɲɛɲini a bɛ tan de karamɔgɔkɛ i t'o dɔw to yen ten o sabatili tɛ e ka kunkɔrɔta ye koyi e k'i da b'o la sa
n'a fɔra ko sigana kembe muso la walima siga a dɔ ko a sabatira dɔ k'a ma sabati karamɔgɔkɛ i t'o ko to yen o sabati dagade la o t'i ka hɛrɛ koyi fana silamɛ ɲuman de bɛ ten silamɛya ka kunkɔrɔta ko a b'u fari foni k'a bɛ kira tile la sallallahu alaihi wasallam munafiqu kun tulo ma dɛ di silamɛw taara jihadu kɛ u bɛ kɔrɔtɔ kibaruya kana mun kɛra est-ce que o sebaya sɔrɔ n'u y'a mɛn ko silamɛw ye sebaya sɔrɔ u fari bɛ fa a dɔw la a b'a sɔrɔ u yɛrɛ kun y'u dogo ka o turu nkalonw tigɛ nin bɛ na u fari bɛ fa ok bɔ kana u ka ozuru fɛ k'u yɛrɛ kɛ silamɛw dɔ ye ka u yɛrɛ diyagoya nisɔndiya silamɛ jama fɛ nka n'u y'a mɛn ko kɛlɛ koyara silamɛw la olu de fɔlɔ n'a kibaru bɛna dugu kɔnɔ an y'a fɔ maa ba kelen bɛ t'i kɛ maa ba naani kan o tɔ ye diinɛ ko ye bilen ka mɔgɔw ta ka t'u di saya ma silamɛ nafigiya a man ɲi dɛ an k'an cogo dɔn a la dɛ n'i bɛ ko o ko la i jija i ka k'a yɛrɛ yɛrɛ n'i t'a la i sen bɔ mɔgɔw sen na sa k'u ka bato kɛ an ka nafigiden in dabila sa a tɛ foyi ɲɛ walayi a tɛ foyi ɲɛ ka yɛrɛ kɛ ko la komi i b'a la dɔw yɛrɛ bi silamɛ don a silamɛ tɛ i t'o dɔn i b'ale yɛrɛ kumatɔ ye silamɛya ma e tɛ se k'a faamu ko ale ye silamɛw dɔ ye ka d'a kan a bɛ ka kuma minnu fɔ silamɛya ma a n'a bɛ kuma minnu fɔ silamɛw ma e tɛ se ka faamu a ko gɛlɛyara cogo o cogo e y'a kɔnɔmɔgɔ de ye e tɛ se ka kuma komi i t'a kɔnɔ n'i y'o kɛ tɔn o tɔn i kan ka gɛn ka bɔ a la hali silamɛya tɛ i y'a kɛ tɔn o tɔn na ni tɔn kungo nana tɔn ma e bɛ kuma komi e bɛ kɛnɛma de k'a kɛ komi e t'a tɔnden dɔ ye ayi tɛgɛ tɛ dɛ i bɛ tɔn o tɔn na i sɛbɛ la ni kungo nana a ma a bɛ jɛ ka ɲɛden ɲini o kungo la o tɔɔrɔ in ye a bɛɛ de ka tɔɔrɔ ye diɲɛ tɔ de bɛ ten o n'i ye kuma yɛrɛ bila i bɛ kuma bila aw bɛ kuma don ma da ne tɛ an ye sariw dɔ kɛ yan a mɛnna an bɛ to ka silamɛya de dɛmɛ n'a ye wa diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ tun kan ka silamɛya dɛmɛ ni o sariw in de ye nka u ma sɔn ka taa o fɛ nka tuma min na wuli kɛra u yɛrɛ ka tɔn kɔ u segira o sariw in ka ten teru k'a ko k'u ka tɔn dɛmɛ o ye jumɛn ye anw y'o de fɔ yan n ko silamɛ dɔw ka kojugu kɛ silamɛ bɛɛ tɛ bugɔ bere kelen na o la ka silamɛ bɛɛ bugɔ bere kelen na ka to ka silamɛw ta u tɔgɔ ma ka silamɛya yɛrɛ ta tɔgɔ ma foroba la silamɛw bi nin kɛ silamɛw bi nin kɛ n ko a ti fɔ ten n ko silamɛya tɛ kiiri ni mɔgɔ silamɛ dɔw jogo ye an b'a fɔ tan ko ayi diɲɛ don o don ko silamɛw u ye silamɛ yɛrɛ nege bɔ mɔgɔw la silamɛw de bɛ maa fa la silamɛw de bɛnna silamɛw de bɛnna nka tuma min na se kɛra o mɔgɔw ka tɔn ma olu ko k'olu ka tɔnden dɔ ka kojugu kɛ k'o tɛ tɔn engagé dɛ ko ni tɔn tɛ ɲɔgɔn ye sira kan k'o y'o tigi kungo de ye donc silamɛ dɔ fana ka kojugu kɛ o y'o kungo de ye o y'o ka sira bila de ye o tɛ silamɛya engagé o a tɛ silamɛw jumla fana engagé nafsu sey dalilu de do dɛ i bɛ sɔn a ma i yɛrɛ ye i bɛ sɔn a ma maa wɛrɛ ye i bɛ sɔn a ma silamɛya bakuruba ye ayiwa n'i bɛ ban a ma i bɛ ban a ma a bɛɛ de la o kɔrɔ ye ni mɔgɔ min ka tɔndenw tora ka ye ŋanamu la ka caya dɔrɔn an bɛ sin ka tɔn yɛrɛ farape ten ka tɔn yɛrɛ ta tɔgɔ ma dɔrɔn ka to k'a gosi nka ni tɔntigiw ye kangari da o la ko an ka n'u ka tɔndenw gosi bere kelen na tɔnden dɔw ka jogojuguya kama an b'a f'u ye o tuma na an yɛrɛ kana to ka silamɛw gosi bere kelen na silamɛ dɔw ka kojugu kɛ kama hali n'o y'a sɔrɔ e bɛna fɔ de ko silamɛ fanba b'o kɛ walima ko a tɔgɔ ye di kitabu silamɛya a bɛ silamɛya kitabu kɔnɔ bon a tɛ kitabu minnu kɔnɔ e ka bɔ n'olu ye kɛ i ka o kɛ ka dɔ in kɔ kari o de ɲininen de fɛ ni mɔgɔ dɔw bɛ kɛ ka kojugu dɔw kɛ n'u b'a kɛ ni silamɛ kitabu minnu tɔgɔ ye ni kitabu wɛrɛ b'e bolo min san bɛ ka tɛmɛ o kan
ko de so abu e bi bono de aminu flani mina go ya ngalo da islamela de ete kre mi re fo flani qur'ane mi re fo flani ngat mabbe ka to islamu to islamu di bakata islamu di bakata ambula kuma na lan sunna dina wara min ma kan sunna du to fo kasoro tieni kera je woro colonisateur minu hukme dina do dila profe jamana do ci kana jamana kuturu ci ni we dina do la muno ka dina to ma tuno fe e anga sabali anga kuma an wa idha qultum fa'dilu anga sabali halibi faliba munun be sena o teslamo noy wallahi alladhi la ilaha ghayru dugu jew bessa muso bessa palestine o teslamo noy libi flengolon cira ka da kulunci agongo flon no fami o teslamo ka bare ma million fara iraq jamana ka kosai na sassa o teslamo noy de hali sisan joli be kaga bon yoro mun na kusuro ni adama de be fa ma kime yirika ma birika o tesla mo noyde dungo marama fen jugu be présenter giye kono ka fo ni fen ni bomi kumo kile absiga chenke ka sini akela la ma jamana o tajira de na mo ke ba ku dadlo barani zigi ni mbeka ya sire d'islam we ka ma fabia kan galot ke dura ka noros la bela namme akhiru zaman hakimu do kuti ako ko turusia façon flay détail ni anguru pa anguru to wure de boke dati magawla do biala détail de no fe olu anguru de kana ka dugu yɛrɛ ci ma bɛna kana jamana kuturu sigile n'u ma sɔn anw ka fɔlen ma n'u ma sɔn k'anw ka jamana maraw ka fɔlen kan walima n'u ma sɔn ka jamana kuntigi ka bɔ yen dɔ ka bila a nɔ na an bɛ fa tɔ min bɛ to an b'an sago la mɔgɔ sigi o kunna o dama min kɛra an baloli ɲɛna sisan dan b'a la tobu ye ɲɔgɔn wele ka na libi ci olu bɛ diinɛ min na o tɔgɔ dar'o kan wa nka an ka wajulikɛlaw bi yan n'a sɔrɔ ko silamɛ jamanaw de tun farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ nka n kuma bɛ sen na dɛ silamɛ ye nin fɔ jɔnni ye silamɛw jamanaw filɛ silamɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ka taa wali jamana ci nka diinɛ wɛrɛ mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ka taa ci olu ka diinɛ tɔgɔ ma tugu nɔ o kɔni ye dɔrɔn mɔgɔw de y'a kɛ nka u ka diinɛ tɔgɔ o t'a la silamɛw n'a ma kunu ka nin kuma in na an yɛrɛ m'a bila ni silamɛ min ye kojugu kɛ karisa de ye kojugu kɛ a bɛ diinɛ jumɛn na a bɛ silamɛya la silamɛya m'a yamaru nin na khalas i komi tɔnden ye kojugu kɛ a b'anw de ka tɔn kɔnɔ nka anw ka tɔn taasira la anw ma tɔnden bila nin na dɛ nin y'a yɛrɛ jugu ye parce que c'est très simple parce que aw bɔra sisan k'a ka tɔn defa k'a jira aw ka tɔn layidu o bɛ jogo ɲumanw de kofɔ aw ka tɔn kɔnɔ jogo ɲumanw de b'a kɔnɔ nka ni mɔgɔ jugu dɔw yɛrɛ nana don a kɔnɔ olu yɛrɛ ma don tɔnko yɛrɛ kama bon o kelen de fana bɛ yen a b'u dɛmɛ ko alimunafikun o tɛ seli la ko ye a tɛ fɔ ko seli la wa fɔ ko mun alimunafikun maa minnu bɛ na ka don silamɛya la intérêt dɔ kama ka sɔrɔ hakika yɛrɛ la silamɛw tɛ bon ni e y'olu ka ko ta k'i b'o kɛ ka silamɛw tɔgɔ tiɲɛ kun silamɛ ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fɛn o fɛn fara tariku la olu de y'a bɛɛ fa munafiku fitinɛ fɛn o fɛn wulila silamɛya kɔnɔ a fanba bɛɛ tun ye munafiku mana silamɛw tɛ kiri ni munafiku ka ko kɛtaw ye maa minnu n'u yɛrɛ kɛ silamɛ ye nafa dɔ kama silamɛw tɛ kiri n'o ye wa maa minnu bɛ kɛ ka kojugu dɔw kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye silamɛw tɛ kiri n'o ye hali jamanaw an tɔw jamanaba dɔw bɛ yen u ka mercenaires bɛ yɔrɔ dɔw la nka jamais jamana t'a jɔ u tɔgɔ kɔrɔ k'a fɔ k'olu de y'u ci jamana yɛrɛ faama b'a fɔ a da la ko n'u ye ko min kɛ o y'u ka ko de ye k'a t'olu ka jamana engagé ko jamana m'u bila a la
diɲɛ sɔnni do ma fana nka anw de sɔnna ni silamɛ dɔ ye kojugu fɛn o fɛn kɛ a k'a fɔ ko ɔhɔ ko silamɛw de y'a kɛ anw de sɔnna o ka da silamɛya la an tun tɛ sɔn a ka da an ka tɔnw na o kumana an ka sabali ni kɔni n'a sɔrɔ tuubi daminɛtɔ don alihamudulilayi ni n'a bɔra tɔn na laala u nana fɔ silamɛya fana na o ye tuubi natɔ ye dɔɔni dɔɔni nka k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ bɛ nin kuma fɔsɔn kɛ k'i ka tɔn dɛmɛ nka n'a sera silamɛya ma i bɛ silamɛya labila ka silamɛya furuba tɔgɔ lagosi silamɛ dɔw jogo kama ayi aw bɛ ɲinɛ min kɔ e yɛrɛ min bɛ kɛ k'o fɔ n'e fana ye silamɛ de ye hali n'i tɛ silamɛ ye i kelen y'o yɔrɔ nka e ye silamɛ kɔni ye i yɛrɛ yɔrɔ kodi ni silamɛ dɔw y'a tiɲɛ e n'i ka kulu aw y'a ɲɛ o amuna aw b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ tiɲɛnikɛla ye a ti kɛ ten dɛ silamɛya tɔgɔ o bɛ to a nɔ na o hɔrɔma bɛ to a nɔ na silamɛya ka mabadi o bɛ to a nɔ na silamɛya ko ko k'a kɛ tan de o bɛ to a nɔ na ni maa min m'a kɛ ten k'o taara ko wɛrɛ kɛ silamɛ jumla ma min reconi fana o silamɛw tɛ lagosi n'o ye silamɛw tɛ lagosi n'o ye fana ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an jidi limaniya la ala k'an jidi ala ɲɛ siranya na k'an ye ala k'an ka diinɛ kɔlɔsi اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.